kado ko bingani waliya o sigi yoroma fila wakari ala faralanga anga cedon anye awai kado anye resa maka bo dila akere yoro mi obe gawo ani kidal mara abu kufo minye awai kado mubli ukatugu nywango awai kado asigi yoroma fila wakari anye ulu bela jileke setu sefini akuni ataki fila min fleni awai kado ala de faralanga de mercredi do temene yoro min be no awai kado gawo mara ani kado kidal mara ngani waliya tilama wakari kunyen kembe kuka awai kado lampo nta kunye shoma fuka gushili taka nyeshi auma ko de sira tigala minye awai kado utigejigi nun ani kado ma angani ya jugu nun wakare angoni ye awai kado a chaman bunte asoro do were fe angulu kura minumbe anbulo ani kado drone kura uni sanfe minan kura wakare luko ni kera sobu anyu lu chamange setu sefini ako de sira tigala communique ngoni ya jira ka fo minye attaque terroriste wakare awai kado akuma ba yere koyi ngeme ko de labbe awai kado kanyeshi auma anga yoro do be na be awai kado gawo ani yoro minbe ani fisi na flene kidal marala wakare awai kado ala de farala anga ngoyi sabu minye anga cedo ambe donu mene ko bi wakare jando nyere la koroko kai nyedo ambe kata buntenna na tabe amban kofle wati be ambe yoro laje kini bulu numambulu ko bela jinen laje hakli be anyere la ko de kama minye awai kado ni ma flam min fleni jongo ala funga fo sami ataki flam min fleni wakare awai kado ma minu kumbe fe kani waliya awai kado no kam moblu tugule bi nywango moblu bu nofe moto bu nofe na minan chama wakare nga be balika bo min galama jaja minye awai kado bana ko tala imana fero tige wakare dimu ko ba awai kado ale sumine do o de sira tigala an goni yi wuli ka joni chesire ka balika wuli o ta kanye shuma be balika bo min galama mobli minu nu bo kono pino nani u bela jile be ka yele sanve mi manyonyo awai kado kuleka ali kado minye he so ma no yade wakare soro jugu chama o bunte wakare ku ka ko bela jile ke setu sefini wakare fasiri ke ba ko akoni maminu vlene anga fama ka wuli ka jonu ka chesire ko nana uti hali dimu ko to jongo ala jango te minye bo ma chwele atama ni ya korobo ma mi fa irafa sabu koron vela minye awai kado an bi fe ko ta ko blanga ma ko wakare minye awai kado minisuma alebe awai kado kawo kangono bela jile kanga faranyu anga abebi ke malitai takana tala labla tala dingile so solitala atala kwa gidla jigina wali ani kado o bara inkeli strafe ali anga arme anya wuli ka joke ko dani na minye blende keme fla bonyongo wakare anyo de tugu nywango angunda kidalka sire ngoni awai kado gelemsenu chamanya ansoro na tabe akera so buye anga turutara ya to fi anye sasalike so katanda anafisi kangono wakare kanta ke awai kado te zahara o mini awai kado anafisi kango nana dirke ba ko fama ya anafisi ka uyota ni ko bla anga mangoro ko temenengo ka buyi minye fama wati mi anafisi kantara wakare mo hakilla ka fo ko na tuti ati tuti ne umbeka ta chukumi ubeka tati da mate koi mina umbeka ta chukumi mina umbeka tati ni hakila ni mirina inti dore koi ta ndangoro basigi kidal kango no minishuma ka kamimbe na be kidal ni ka umbela kumabai ta ndangoro basigi awai kado o kai ngonna fasirika baku akoni ndubul ataki min flene awai kado min ngoni nyeshina auma ala ni awai kado anga chedon ka wuli ka jonu ka chesiri wakati anzera ka anyira bobo tabarikala dirfle abla jara min l'indépendant ko bido boli ibu nyabala marma ga nyama bonya asma ko jaranje indépendant ne yale bla nouvelle horizon ne bale sama ka gerena mamu kuma le no akona o kwama ko mama ni ture bamanon ko abena ta kangarda o ko sawuli ka bon to ngai awon ministry colonel Ismail Wake ibaye ka fako ane bamanci kordo be luka jekulu ku yenwanye kene ka ko mu gouvernement kelente ka according ka so to shila koy wa mu gouvernement antina bo according ko nala gasira nyanye ko no mu Ismail Wake ayajira ka fako mu jekulu mu no ku sigilembe nabe talike comité de suivi de l'accord la faso ka mamun no lu kuma ko nala nyama ko sigata la ko bela dele mina nobla wa maworo obna blu unola sabani ngala ko no be talike mamani touré ayira ka fako jekulu mu be naga ma groupe autodéfense toarege engade et allié ne do ko ma ko gacha ani kata fara jekulu mu fana be nanga ma MSA aka jafu ka tabla mu nye mouvement arabe de lazawade no be MAA ko fo jekulu mu fana be nanga ma ko CPA mari maganya ma kanabla jekulu la coordination des mouvements et front populaire de résistance dama sok mala nanga ma CMFPR sigata la kata framu ye jekulu musula ka kwa ibena ka foko ni ye jekulu munas kira senga accordalji obese kala wala ya tukumna sabaringala ko akuminya araba te manen no bena octobre ko klem ko ane duruma anga belebele mbendo be talike colonel Ismail Wake anene jekulu maw kwa nywanye ko na la munye colonel Ismail Wake ayayira ka fo ko munya anga jamana gouvernement ko sigata la ko wulika jomun no obuga bla senga ode akori abse kala nyana ma ya tukum
min na nka accord in ko a bɛ ɲɛnamaya hakili jagabɔ de kɔnɔna la ni ma fɛn mun o bɛ se ka kɛ o bɛ kɛ teliya la nka k'u ka bila u kunna k'a fɔ ko min ye jamana k'a fɔ ko anw ye accord sɔsɔ wa walima k'a fɔ ko anw bɔra accord kɔnɔ ni ma ko o kuma kɔni ko o t'a la sɛbɛnnikɛla n'o bɛ tali kɛ Mahamani Ture a y'a jira k'a fɔ ko ka ɲɛsin ko in ɲɛbila baara ma i bɛna ye k'a fɔ ko min ye colonel Ismail Wage colonel Ismail Wage a kɔni a ye kunnafoni k'a bɔ ka bin tɛ cari a y'a jira k'a fɔ ko min ye nin jɛkulu mun n'a sigilen bɛ sen kan n'o bɛ comité de suivi de l'accord o ko fɔ faso ka maa minnu n'o olu bɛ a kɔnɔ ɲɛmaa k'u labɛn ko ye k'o sababu kɛ k'u bɛna bɔ u jɔyɔrɔ la ko min ye fasoden wɔɔrɔ bɛna ka n'u jɔyɔrɔ ta nin baara in na walasa min ye comité de suivi a baara o bɛ se ka kɛ cogo min na gɛnɛ in kan mun ye colonel Ismail Wage a ko maa minnu bɛ tali kɛ n'o bɛ Bamacikɔrɔ ko fɔ ani maa minnu ye nin barolasigi kɛ araba tɛmɛnen a ko a b'a ɲini u maa bɛɛ lajɛlen fɛ u ka cɛden minnu n'u tun bɛ nin jɛkulu in kɔnɔna la k'u fana k'u ka cɛdenw k'u nɔnabila k'o tɔgɔ k'o di ka na walasa min ye jɛkulu kura ko o bɛ se ka sigi sen kan cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye an ka colonel Ismail Wage a y'a jira k'a fɔ ko nin Bamacikɔrɔ minnu n'u tun bɛ nin ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan k'u k'a bila u kunna ko jamana bɛ ka wuli ka jɔ ani cɛsiri bɛɛ lajɛlen k'o kɛ Marima ka ɲɛmaa walasa mun ye basigi o bɛ se ka na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa mun ye wuli ka jɔ mun n'a bɛ sen n'an bɛ don min na comme bi wuli ka jɔ mun de sɔn kɛra ma diɲɛ bɛɛ lajɛlen sɔnna ma n'o bɛ Nations Unies o ko fɔ n'o de bɛ tali kɛ MINUSMA ka daga minnu bɛ an ka kan jamana kɔnɔna la yan o daga ninnu a bɛ se ka bila an ka woromasiri tabaw tɛgɛ kɔnɔ cogo min na mun ye colonel Ismail Wage a y'a jira k'a fɔ ko o wuli ka jɔ mun o bɛ sen na ko o ye olu hakilinata ye sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye colonel Ismail Wage kɛnɛ in kan a y'a jira k'a fɔ ko min ye jamana b'a a den bɛɛ de lakana o min ye jamana ka lakana bɛ boli jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ colonel Ismail Wage a ko a bɛ segin kumakan in kan faso ka maa minnu n'olu tun bɛ nin jɛkulu in kɔnɔ n'o bɛ comité de suivi o ko fɔ n'i ma san 10 fali kɛ n'i ma fali kɛ an bɛ kɛ ka sira fara caman mɛn o siratigɛ la colonel Ismail Wage a y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ na nɔnɔ bila maa wɔɔrɔ fɛ ko don nataw la maa wɛrɛ na olu nɔnɔ bila mouvement minnu fana bɛ nin waati na n'o olu bɛ jɛkulu in kɔnɔna la k'u fana k'u ka maaw k'u tɔgɔ k'o di ka na u nɔnɔ k'o ka bila teliya la sɛbɛnnikɛla ko a ko waati min na kɔrɔfɔ in kɔni a bɔra ka bin tɛ cari maa mun bɛ a ka tali kɛ n'o bɛ Haruna Ture ko fɔ Haruna Ture ale yɛrɛ ye minisiri jɔyɔrɔ kɛ an ka jamana ale kɔnɔna la ka tɛmɛ Haruna Ture n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ɲɛmaa ale ye jɛkulu mun bɛ yen na an ko a ma ko mun ye coordination des mouvements et front patriotique de résistance ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko ale maa tun ye ale ye fo ka taa fara mun ye maa mun bɛ n'o bɛ Mohamed Ould Matali kan ale ye mouvement arabe de l'Azawadi MA ɲɛmaa ni maa yeleke bɛɛ lajɛlen tun bɛ ɲɔgɔn ye in na sɛbɛnnikɛla ko mun ye Haruna Ture kɔni y'a jira k'a fɔ ko minisiri bɔlen filɛ ka kɔrɔfɔ minnu ko fɔ nin n'o bɛ Wage ko fɔ ko kɔrɔfɔ in ko a faamuyara kosɛbɛ o sabu kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan malidenw an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ ko min ye kuma duman kɔni ko a tɛ tɛmɛ o kan sɛbɛnnikɛla ko o bɔlen kɔfɛ bɛ maa mun fana bɛ n'o bɛ tali kɛ Yusuf Age Mohamed n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ale ye secrétaire général du groupe autodéfense Tuareg damuso kuma la n'an k'a ma ko Gacha ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu nimisi kɔni ko a sɛbɛkɔrɔ wasara ɲɛmaa saga nin waati bɛɛ lajɛlen na ko jadi ko ye fɛn ye olu y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn mun don ko ɲɛta t'a la a bɛ kɛ sababu ye ka jamana k'a lasegin kɔ wa k'olu ka dayɛlɛ kɔrɔlen don jamana marabagaw ye sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ mun ye muso minnu fana n'olu tun bɛ lajɛrɛ in kɛnɛ kan o sabu kɛ jɛkulu dɔ fana bɛ nin kɔnɔna la n'o bɛ musow kuma musow tɔgɔ la colonel Ismail Wage a ye foli ani tanu ta ni ko o musolakaw k'u sɛgɛrɛ k'a jira k'a fɔ ko mun ye ko in tɛ se ka ɲɛ abada ko muso ninnu k'u jɔ jɔyɔrɔ la o sabu kɛ mun ye du tɛ ɲɛ abada ne muso min jɔ jɔyɔrɔ la cɛ fana a k'i jɔ jɔyɔrɔ la muso ninnu bɛ se ka baara o baara de k'o kɛ walasa mun ye fɔka bɛɛ ani basigi bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na k'u kɛ u k'u taalan ye nin tun ye sɛbɛn ye an y'a sɛbɛn ka bɔ Nouvelle Horizon ale